aw tulo bɛ aw ka radio so mandi la min ye radio Royal FM sababu ye nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 2 tana gosira an fɛ yan o waati kelen filɛ nin ye an ka imam ale dɔgɔkɛ Lamini Konate ka montu bala sɔgɔmada in na Isa Jan kaso o waati kelen o filɛ nin ye Dawuda Siribe Nusi ka bɔ Badugo la ale ka montu bala sɔgɔmada in na Isa Jan fɛ yen nɔ o waati kelen kanubagaw o b'an ka sɔgɔmada in na fana kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye an denmuso Sɛnɛja Siribe ale ni Sulemani Kone o ka la kunungo an ka gati a ka duwawu donba kan ka foli kɛ bɛɛ ye kunungo a kɛra bonya ani karama ye Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi min ye tɛnɛ ye n'Ala sɔnna assise nationale sigi ka fɔ min n'a kɛra Mali fan bɛɛ lajɛlen na a kuncɛli baaraw bɛ daminɛ bi nɛgɛ kaɲa 9 waati a bɛ kɛ CICB la colonel Assimi Goïta a yɛrɛ kan ka ye a kɛnɛ kan Buyi Haidara a nana sibiri don an b'a ladɔnniya k'a fɔ assise min ni a kuncɛli baaraw bɛ yen bi Buyi Haidara a bɔra Ɲoro ka na Bamako a kɛra kunbɛnni ko banna ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo a jiginna Bamako adamaden bɔra fa bɛɛ lajɛlen na ka Buyi Haidara ka a kunbɛn lajɛrɛ tilalen kɔfɛ colonel Assimi Goïta conseil supérieur de la défense wolu ka ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ Assimi yɛrɛ de Emmanuel Macron wele fiɲɛ na k'a fɔ a ye Mali kantigɛ da ye min ko yira Emmanuel Macron na min ye bɛɛ lajɛlen dabali ban tuguni ko maires ka o yɛrɛ kɔlɔsi kalo 6 laban in kɔnɔna na ka d'a kan mankan ni mana wuli walima ni sigana bɛ maire min nɔ kan ni ma farati a ka ca Ala fɛ ni wulikajɔ kɛra nin waati in na faratiba bɛ maire u ka yɔrɔ la Jalakɔrɔji a ma ladɔnniya k'a fɔ ni kunna ma diya kɛ o maire ko a bɛ kaso kɛ tuguni Sud-Africain ka maaba dɔ banna foroba kɛlɛ min kɛra Sud-Afrique apartheid Desmond Tutu ale min ni chrétien ɲɛma kun don ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo ka si to san 90 ani san 2 bɔɲɔngo a kɛra kabakoba ye diɲɛ kɔnɔmaaw ma ka d'a kan ni tun ye maaba ye Laginɛkaw fɛ yen ma ladɔnniya k'a fɔ gouvernement ye sɛbɛn bɔ ni sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ taabolo min bɛ u ka gouvernement la o ye sɛbɛn bɔ a kama kunungo k'o lakale nka o ma waati fɔ kalafili la bakuruba kunnafoni de filɛ kunnafoni min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu don kɛ an yɛrɛ bi ye tɛnɛ ye sɛbɛn daminɛ don Ala ka tɛnɛ hɛrɛ di aw ni ne ma nin ye cikan ye min bɔra Fatumata Ɲare yɔrɔ la k'a b'a ɲini école faw école ba bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ welelen don bi lajɛrɛ la lajɛrɛ n'a bɛ kɛ nɛgɛ kaɲa 15 waati 15 heures a bɛ kɛ école privée Karim Sebe yɛrɛ la a ko k'a ti jɛni ma kelen si tele kɔfɛ faamuyali ko ɲumanw ɲini nɔfɛ nin cikan in na wasulunkan minnu bɔra wasulo kana fara an kan yan kana a bɛɛ lajɛlen tɛnkun maa min na o bɛ tali kɛ Mamadi Siribe la k'o bɛ foli se bɛɛ ma adamadenw bɔra kunungo kana an dɛmɛ an kungo min na ko ka foli se bɛɛ lajɛlen ma maa ma ni i ye diyaranin kɛ maa ma ne de sen da kala kan kana ni furusi kɛnɛ kan Mamadi n'a ka kɔma la ko bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an yɛrɛ fɛ yan an ka imam dɔgɔkɛ Nvamsa Konate ale ye Badugo imamba ye o dɔgɔnin o ye Lamini Konate ye Lamini Konate de tun bɛ yan kunungo ka Badugo imam ale yɛrɛ jɔyɔrɔ fa furusi bannen kɔfɛ monsieur le maire madame le maire Sogolon Tarawele a ye kuma di nabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka imam dɔgɔcɛ n'o bɛ tali kɛ Lamini Konate la Lamini Konate a ye dugawu donba kɛ Sɛnɛja Siribe ale ni Sulemani Kone o laseli kɛra kunungo tuma min na n'o ye mikoro d'a ma Lamini ye dakunya 2 fɔ an ka lamɛn إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كلنا على كاس كلنا على كاس على أبو كامبل على أبو كاس دليل أكيد كنت لا أرماه صلى الله عليه وسلم ni an ka imam dɔgɔkɛ ka bɔ an ka dugu la o ka laseli de tun filɛ nin an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye nin furuden 2 o ye kali ɲɔgɔn ye kunungo ka siɲɛ
o ye a jira k'a fɔ ko olu kɔni taala ye ɲɔgɔn ye an denmuso Sɛnɛja Sidibe ale ni Sulemani Kone o ye da sera fɛn caman ma kunun ko président na Sulemani Kone Mademoiselle Sidibe Tokoulawa. Madame Kone Sɛnɛja Sidibe. Madame Kone Sɛnɛja Sidibe. Ida ni ko Kone Tokoulawa. An ka jɛ ka dɔw dun kɛ an den fila ye Sɛnɛja Sidibe ale ni Sulemani Kone ala k'a kɛ furu ye. Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ min n'a kɛra tile fila in na n'a daminɛna kominiw la ka na cerclew la ka taa région la fo kana laban bi kɔni Bamakɔ ta kɛra ni région bi kɔni fɛn min y'a laban baaraw olu bɛna daminɛ bi colonel Asimi Goita ale yɛrɛ bɛ kɛ nin kɛnɛ kan bi CICB la Bamakɔ. Bala dɔnniya k'a fɔ tuma min na ni ɲininkali kɛra Ibrahima Ikasa Mayiga ni ale yɛrɛ ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali yɛrɛ yɛlɛmali fɛɛrɛw ma o ye a wele kunun a tun bɛ CICB la baara bɛɛ lajɛlen dafara kunun CICB la siège bɛɛ lajɛlen labɛnna micro bɛɛ lajɛlen labɛnna o y'a ɲininkali min k'a la yali nin sigikafɔ in ale bɛ se ka mun fɔ a la a ko a bɛ min fɔ fɔlɔ ko o y'a ye a bɛ foli kɛ nin cɛ in na n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita la ko a bɛ min fɔ furancɛ fanga y'a damana fɛn ye ko nka ko k'a fɔ kasa ma ko cɛ don ko o tɛ e yɛrɛ kɛ muso ye ko ale Ibrahima Ikasa Mayiga ale yɛrɛ dalen b'a yɛrɛ la nka ko a dalen bɛ colonel Asimi Goita la o siratigɛ la a ye min fɔ k'a dalen don a la o kelen don maaw kana ko bila yɔrɔ si Asimi Goita ko de ko Mali ko n'a sɔrɔ a yɛrɛ ko don ko o tɛ o min n'a y'o fɔ a da la a y'o waleya o de nana ni assise nin k'a daminɛ a daminɛ la fo ka taa se a folili ma ko o de kɛlen filɛ commune n'a sɔrɔ Mali commune ye 100 ye ko assise kɛra min kɔnɔ a taara jɔ 95 bɔɲɔngo la ko o tɔ gɛlɛya minnu b'o kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a nana ye yɛrɛ fana k'a fɔ hali ne la a daminɛ la olu min tun ko k'u tun sen don a la ko o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka don a la kɔsa in na ka d'a kan ko min tun ma prison 17 o de sera ka fɛn dama ye n'i ye commune ka hakilinaw jateminɛ ko commune 100 o 100 n'a bɔra commune dama la o bɛɛ lajɛlen hakilina di furancɛ fanga in kan o bɛɛ lajɛlen hakilina di fana fɛn min n'o ye transition waati min kan ka d'a ma ko n'a bɔra commune dama la commune yɛrɛ man ca ka d'a kan commune min bɛ cɛmancɛ la ka fara commune fila min walima région fila min ni a ma se ka k'o la ko olu dɔrɔn de y'a jira olu ma se ka kuma a kan n'a bɔr'o la ko tɔ bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu kɔni fɛla ye min ye o y'a ye ka dɔ fara furancɛ fanga in kan wa fɛn min n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ale y'a jira fana k'a fɔ ko min jara nin ko in na ko n'i ye maaw ka rapport o ye bɛnna bɛnkan minnu na n'i y'o jateminɛ ko bɛɛ ko ka Mali kɛ kura ye quoi Mali kura o Mali kura in ko fɛn caman bɛ yɛlɛma o kɔnɔ a fɛn belebele ye fɛn min ye ko fo ka politique bɔ Mali fɛn bɛɛ lajɛlen na ka politique don lakɔliso yɛrɛ la ko nin cogo in na ta ani ko min ma fana o y'a ye k'a fɔ ko lasigi min kɛlen filɛ kalafiliko nasiraw la Ibrahima Ikasa Mayiga ale y'a jira k'a fɔ ale da tɛna se maa min ye laɲini minnu fɔ hakamu kan ka di furancɛ fanga in ma ko caman y'i da don a la ko nka ale da tɛna se o ma bi an bɛ lɛrɛ minɛ komi sisan ko nka a bɛ min fɔ a la dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ ko a sigikafɔ in bɛ se ka kɔlɔn ɲana kosɛbɛ munna
ko a nana laban yɛrɛ a ko a nɔgɔya kojugu kosɔn wari min tun bolo dalen b'a kama n'o kun kan ka tɛ jɔ $2 ani $1,500 bɔɲɔgɔnko la ko o mana don a la tuguni ka d'a kan ko dɔw nana fɛn dɔw bila ka tila ka dɛmɛ dɔw fana bɔra yɔrɔ dɔw la ka na don a ye colonel Assimi Goïta bolo ko a y'a bɛɛ don a la Mali wari min donna nin ko fɛn kofɔlen na $1 ani $400,000 ko de donna a la a tɔ ko dɛmɛ bɔra yɔrɔ caman na Malidenw kɔni ja farinyana kosɛbɛ caman ye nafolo bila ka na ko kana di ka sɔrɔ min fɛ ko fɛn maa minnu ko ka nin $2 kofɔlen ko k'a don maramafɛnw la walima k'a don ko wɛrɛ la ko ni bɛɛ y'i se kɛ min ka fisa o de ye yala k'a fɔ caman ye wari bila ka na colonel Assimi Goïta k'a dɛmɛ nin baara in na wa ko a baara a kuncɛli baara bɛ daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 9 waati jabaranin bɛ maa b'an bolo n'o ye télévision so ye ko n'o ye télévision ye ko bɛɛ bɛ se k'i sigi a ka télévision kɔrɔ bi k'a lasigi min n'a kɛra k'a a nun dɔn cogo ani n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ fana ko a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ alamisa don o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi sɔgɔmada in na ko assise nationale ko a kuncɛli baaraw colonel Assimi Goïta yɛrɛ de ko k'a bɛna daminɛ bi CICB o la Buyi Haidara nana kunungo ka bɔ Ɲoro Dr. Sogɛl Kokala Mayiga bɔlen kɔfɛ a fɛ o dongo n'a bonyaba dira ma ni ye a jateminɛ kabiri ni surasi fanga nana Buyi Haidara ma fila don a la a ko minnu filɛ fanga ni fanga b'u bolo k'ale bɛ ɲini Malidenw bɛɛ fɛ bɛɛ ka senkɔrɔma dondon ta ka ɲɛsin ni surasi kofɔlen ninnu ma ko ale ta ti dɔwɛrɛ ye ale ta ye Maliko de ye ko wɛrɛ foyi t'a ale fɛ ninnu bilamai ni jamana b'u bolo ni Ala y'a kɛ ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ne bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔna na o Buyi Haidara o de nana kunungo ka d'a kan o y'a kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnen welele ni sigikafɔ min n'a bɛna daminɛ bi sɔgɔmada in na CICB la Buyi Haidara ale jɔyɔrɔba b'a la a nalen na kunu adamadenw bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka kɛ i n'a fɔ président kunbɛn kunungo Bamakɔ kɔnɔna na kabiri Senu Pankuruji kɛnɛ fo ka taa se a dagayɔrɔ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka Buyi Haidara k'a kunbɛn o ye fɛn damadama dɔrɔn de fɔ o y'a ye k'a jira k'a fɔ hali Mali gouvernement min bɛ yen bi ko Buyi Haidara ani kantigiya a tɛ tɛmɛ nin kan o y'a kunbɛn cogo min na tiɲɛna k'a kɛra jamako ye kunungo tuma min na ni a bɔra Ɲoro du Sahel ka jigin Bamakɔ. Conseil supérieur de la défense o min kɛra Kuluba o dongo an b'a ladɔnniya k'a fɔ bannen na a ma ɲɛ min fiɲɛ in na kɔni colonel Assimi Goïta yɛrɛ ye Emmanuel Macron wele a welela dɔrɔn kunnafoni y'a jira n'o ye Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ kunnafoni n'o y'a ka page kana ye a ma sanganin bɔ Emmanuel Macron a ye téléphone ta a y'a jira la k'a fɔ taabolo dɔw bɛ bi fo ale k'o fɔ Emmanuel Macron ye yanni waati ka janya ka d'a kan ko bɛnkan dɔ tun bɛ Faransi jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ lakanako nasiraw la ani dɛmɛɲɔgɔnya sira caman ko o baara olu ko o bɛna o kan ka s'a dan na kalo min bɛna bɔ sisan n'o ye janvier kalo o tile 7 ko n'o tile 7 bɔra ko Emmanuel Macron kan ka da la k'a fɔ bɛnkan fɛn fɛn tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛnkan sera a dan na wa ko a k'i hakili to a la n'a a ma ɲɛ o kɔsa n'a ma ɲɛ fɔ k'o la bilen ko dɔ wɛrɛ bɛna don ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛ kɛ sigi ka fɔ de ye Faransi ani ni Mali ani ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ de ko kuma wɛrɛ bɛ se ka Mali gouvernement to yen ko o banna o la o kangarida caman bɛ yen a y'o de fɔ Emmanuel Macron a fana a ye nin bɛɛ lajɛlen lamɛn o kɛrɛfɛ kumaw la i n'a fɔ Assimi yɛrɛ ka page kan Emmanuel Macron ye nin bɛɛ lajɛlen a ma jaabi jɔnjɔn di nka ko a y'a mɛn a fana o kɛ min kɛra colonel Assimi Goïta ka kuma la a ye foli kɛ kosɛbɛ Emmanuel Macron na ka d'a kan ko Faransi a seko a n'a damayira kɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ wa ko Mali ani Faransi o tagala ye ɲɔgɔn ye cogo bɛɛ lajɛlen na n'a nana kɛ ni mako sera min ma n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ ko o n'a kɛ bɛnkan wɛrɛ ye jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ mɛriw kɔni bilama bagabagalen don kosɛbɛ ka d'a kan furancɛ fanga min bɛ bi dan n'o bɛ tali kɛ kalo 6 min dira mɛriw ma n'u ma kunnaja a laban ko caman bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na laban in na Jalakɔrɔji o ye Bamakɔ quartier dɔ ye o maire fana a bɛ i n'a fɔ ale ye ko kolon caman kɛ tuma min na n'a tun bɛ maire la ko kɛlɛw cayara farafarali cayara hali a yɛrɛ ka kɛnɛmaw cɛ o ko bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a nana ye k'a fɔ Jalakɔrɔji maire ni
ko a man ka to yen tugun ka da kan ko mɛriya kun walima ɲɛmaya kun ye min basigi ka se ka na komini kɔnɔna na n'a nana ye k'a fɔ fɛn tɛ ka bɔ fɔɲɔgɔnkɔ la fo min bɛ ka fara kan ani mɛrisi tɛ an ka jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko nɔgɔlen dɔ t'i nɔfɛ n'a nana ye k'a fɔ e ka ko nɔgɔlen dɔ bɛ yen n'i ma kunnaja n'o farala ko tɔw kan o bɛ kɛ sababuba ye k'i ka ko tɔ walima i ka ko dɔw labɔ kɛnɛ ma o siratigɛ la Jalakɔrɔji maire a bɛ cogo min na komi sisan a laban a bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ ka da kan wulikajɔ kɛra a laban ye min ye sira yɛrɛ kɛra ka premier adjoint ma ko o bɛna bila a nɔ na. Desmond Tutu Sud-Africains ka ɲɛmaa dɔ don ale ni Nelson Mandela o ye baaraba caman kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma min na n'o tun bɛ Sud-Afrique ɲɔgɔn fɛ tuma min na ni apartheid foroba kɛlɛ min wulila Sud-Afrique o kɛlɛba sen fɛ o ma tigɛ ɲɔgɔn na o Desmond Tutu k'ale y'a ka kalifa minɛ a la kunun kɛra ka si to san 90 ani san 2 bɔɲɔgɔnko jɔyɔrɔba tun b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la chrétien bondaw la o évêque kun don o évêque kofɔlen ni diɲɛmaa tun bɛ kɛlen bɛ k'a lakodɔn kosɛbɛ a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ale ntɛnɛnni na a kɛra laseli maa min ko a balila maa caman na wa o ye duwawudonba k'a ye kunun hali Mali jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale ye bataki dɔ ci ka taa di Sud-Afrique a jamana ɲɛmaa ma ka a jira la k'a fɔ Mali ka sangafoli ci o b'a a ye. La Guinée Conakry gouvernement kura min bɛ yen a ɲɛmaaba Mamadi Doumbia a ye kunnafoniw bɔ ka lettre bɔ kununko n'a bɛ f'o ma ko feuille de route taabolo min bɛ u ka gouvernement la o y'a sɛbɛn bɔ kunun k'a da kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ ko La Guinée tiɲɛlen don politique La Guinée sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ ko fo ka o nasiraw ani u ka constitution n'o ye ka sariya gafeba ye ko ka yɛlɛma don a la ani u ka dugu jukɔrɔ nafoloko ko ka yɛlɛma don a la olu faralen ɲɔgɔn kan a y'o de kɛ taabolo dɔ ye k'o ta k'o di gouvernement ma ko gouvernement ka baara kɛ nin kan wa ko jama kun sigilen bɛ ni min ye a ka ca Ala fɛ ko o bɛna da se fɛn min ni o ye kalafili kan ka kɛ waati min na n'o ye wete ye ko colonel Mamadi Doumbia a n'a ka maaw da ma se o ma fewu wa ko o kɔni ye taabolo min de parti politique kɔni ye kuma caman fɔ ko sani Mamadi Doumbia ka nin fɔ a kan ka sɛbɛn de kɛ min b'a jira k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ nin donnama in kama La Guinée Conakry. Benenkaw fɛ yen Rekia Madu muso min ni o y'a don kaso la laban in na a jugera ka san 20 d'a ma kaso la san 20 dilen ko a ma o tile 15 dafara kununko caman hakili la k'a fɔ ko a bɛna laɲini kɛ n'o ye appel ye o appel kofɔlen ni caman ni i jugera ka i ka kaso hakan fɔ tile 15 b'i bolo ka laɲini ko ka welewele da tuguni maa caman hakili la k'a fɔ Rekia Amadu ka a bɛna wele se appel ma Ala y'a kɛ a da ma so ma tile 15 tɛmɛna a ma foyi fɔ a dabaliyaba ye maaw sɔrɔ u y'a ka avocat de wele avocat ye min fɔ a la ko ale ni Rekia Amadu ye min fɔ ko Rekia Amadu ko Benin politique tɛ dɔwɛrɛ ye kiri min filɛ nin ni o kɛlen bɛ ka san 20 d'ale ma k'ale jɛnna n'a san 20 ye k'a bɛ a ɲini a somaaw fɛ o kana kɛ basi ye kɛcogo si t'a la o tun bɛ min fɛ ale tɛ sɔn o ma ka d'a kan ko ni Ala ye fɛn fɛn kɛ o bɛ kɛ ale dalen don a la k'a fɔ fɛn fɛn filɛ ka fɔ ale nɔ na ale Benin ka den k'a fɔ ale bɛ maramafɛn ta k'o se Benin den ma ko kuma kɔni t'a la bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin ka sɔrɔden kɛlen bɛ namara min ye kun si t'a la i ka appel k'a la k'a ka ɲi cogo la tan ale kɔni bɛ ka min fɔ tan a n'a ye min kɛ tan k'a bɛna digi a somaaw de la a n'a denw la ko nka k'a ka ɲi cogo la o kana a bila fan wɛrɛ fɛ. Burkina Faso o ye tasibila kɛ kununko ka ɲɛsin Sumayila Kaname ma n'a bɛ kuma ko Laji Yoro a n'a a tɔɲɔgɔn caman ka fara maa 41 o bɛɛ lajɛlen bɔnɛna a nin na o donko tuma min na ni nin ma kɔfɔlen Laji Yoro k'u tun bɛ fɛ ka taa dumuni di dɔw ma o dumuni di yɔrɔ la seginna ka bɔ yen tuma min na o nana bi janfa kɔnɔ janfa min ni a tora la maa min don a ye kɛlɛ caman kɛ kisɛ tɛ don a la a fɔra fɔ cogo min na nin bira bi janfa min na k'a janfa barika ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la kununko Roch-Marc Christian Kabore o kɛlen bɛ ka tasibila k'a ye ka tile 3 bɔɲɔgɔnko bila ko o tasibila k'o kɛ Laji Yoro ye nin ma bɛn tuguni fiyewu Burkina Fasokaw ma Roch-Marc Christian Kabore a ma bɛrɛ fɔ a la ko nka nin digira a yɛrɛ la kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlenw kan aw ni ne bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka fɔ ni Ala ma kɔrɛ ka ɲɔgɔn sɔn ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisu in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de aw kan bɛ waati la a to bɛ n ka Sala Mamadu